Assalamu alaikum Karim Diallo. Asumo beri kor bajdala. Ne ba sawa? Alhamdulillah. Sumo beri. Iga koy dawal ban koy ambulo. Karim Diallo abi domina ka yele ni palela. Mbaro ni bitikili. Donc akadinya aka don fo yana kan parce que aku balane la quoi. Alhamdulillah manager Suleiman Kone. Tanti Soko ne b'a wele ten. Tanti Soko. Tanti Soko. Soko de don. Depuis m'a dɔn don min na n ka fɛn dama dama kɔlɔsi a la o de diyara n ye kosɛbɛ parce que depuis m'a dɔn don min na m'a dɔn ni nisɔndiya ye o ye taamasiyɛn ɲuman de ye. O b'a la. Mais ala nana ka lajarabi bi a kan bon comme n'a fɔ o bɛ se ka bi adamaden bɛɛ lajɛlen kan n'o ye bana ye wala nka lajarabi ni bana ye mais mɔgɔ min don a nisɔn ka di a ma découragé don na ne bɛ fama waati min na o kɛra palais de la culture o don yɛrɛ kama u nana n'a ye voiture la a yɛlɛni ka yɛlɛ sanfɛ a kɛra baara ye an yɛrɛ t'a la dɛmɛ k'a ta ka yɛlɛ n'a ye mais bi n nana kalo dama dama kɔfɛ n ɲɛ b'a la bi a bɛ ka pan ka yɛlɛ sanfɛ yɔrɔ la vraiment o nisɔndiya o ma tɔ to n na quoi donc ko n bɛ vraiment o nisɔndiya nin an bɛ ala fo ka ala barika da hali bi an bɛ dugawu kɛ Alahu Taala ɲɛ ala ka tanti min bɔ a ka lajarabi kɔnɔ ale ɲɔgɔnna camanba bɛ Mali kɔnɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ala ka u fana bɛɛ se ma komi n'a fɔ tanti k'a yɛrɛ di fara ma cogoya min na n'o ye Amerika ka produit ninnu ye an b'o de ɲini ala fɛ ala k'o ɲɔgɔn caman latigɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ kuma di tanti yɛrɛ ma. Tanti i bɛ se ka mun de fara Karim kan nin kuma ɲuman ninnu kan ani bɛ se ka mun kɛ ka yira n na k'a ye k'a fɔ bi i mɔgɔ t'i ta bilen. Ni ala ka se n ma fɛ ka to n tɛ ka tugu. Alhamdulillah. Ne ko dɔ ka fara kan n tɛ don fɔ tan nɔ n b'a fɛ de n taga yɛrɛ n tɛ tɔgɔma n tɛ foyi mais j'ai tenu ko fo ka taa formation na forever. Effectivement j'ai été malade a ka tɔgɔ zen sɔrɔ sen fila ko n gɔlɔ o kɛ v ta duguma kɔdi bɛnna tellement kɔ sɛgɛnna dimi bonyana a kɛra n'a fɔ ɲɔgɔn saba kɔnɔ vertébrale 3 fractures hernie discale fana b'a la i k'i dɔn bɛɛ o kelen b'a kɔnɔ clavicule fila o bɛ ɲɔgɔn sanfɛ ne bɛ taa nin i ɲɔni kun don ka mun b'a to n bɛ diinɛ nka i tɛ se ka foyi k'i yɛrɛ. bon e mɔgɔ tɛ ne dɔn tuguni yɛrɛ donc n'ala ka se ne ye forever don dɔ la kɛ ne tun bɛ bidon kelen ta k'a su freedom hali n t'a da n ɲɛ i t'a compter yɛrɛ. non n t'a da n b'a bɛɛ dɔ ta asaw muvu a bɛɛ dɔ n t'a da n ɲɛ n b'a ta dɔrɔn n'o tɛ alhamdulilah. Mais e bɛ se ka mun de yira anw na sisan k'a fɔ nin kuma ninnu k'a sɛbɛntiya parce que an ɲɛ b'i sigilen de la est ce que e bɛ se ka wuli ka fɛn dɔ yira n na min b'a yira ko mɔgɔ t'i ta bilen. n filɛ nin ye. Min ka di n ye dɔrɔn ko min ka di n ye ko min ka di n ye voilà a y'a ye ayi mama de filɛ nin ye tan voilà a bɛ se ka nin bɛɛ k'a yɛrɛ ɲɛ sisan voilà. Masha Allah a filɛ alhamdulillah tanti félicitations merci ala ka faamuyaba caya n b'a dɔn nin bɛna mɔgɔ dɛmɛ kosɛbɛ minnu wari b'u kun mais u ma daminɛ ninnu na donc ala k'an bɛɛ sɔn a ma.